Aha bishina sigama damne Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai alamina ko damne na bu laba Allah subhanahu wa ta'ala mina ije hina da ka chaya bebe dosra hina mina gallara hina ayu kere ko la sabo ko bla jonye allazina amanu wa amilus solihat Allahu akbar mamunu sonaka da Allah ka tubaka chibako uklala ka bara nyuman chama ke ka kausa watinye ay lara hine no ye jien hine sigiro mabbi kononto ani kononto ni ayo Allah sako ko bla ale Allah subhanahu wa ta'ala la bato bawi amma ni ala fa ya rabbi hine fly ala kan yoro chaya bela dide o Allah subhanahu wa ta'ala ale de adama dinda kabojila Allah subhanahu wa ta'ala koti akwai da masami na yi farsu wati da kabojila no yi an fa adama na dewye kallaba ku ke bonaw yi kallaba ka bojuru ka ula kallaba ka buran ya fara teme uninyonje kallaba ka furu nyonya teme uninyonje akwai Allah subhanahu wa ta'ala kala sai masai o kuma man yin o alayke ya rabbi alaka barkatu ala ko bela jelena kishin ne ma mo yin o alakalin fe ako jidi dan ko maso hera maka o minye an kundigi ananga nabi nyuma ananda du sababa kata alama nodi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ana sudiyo anaka sahabo ani Muhammad gula ko fu ata si jodo ma ya rabbi alaka faruluka o ciba mi na ba fa ka kuma una ako en nike sunnati ako furu ya ale Muhammadu ka tasira de ye ale Muhammadu damate cido ciden temela dugukolo sanfɛ ni ciden filate abe furu kɛ ako furu o ya ale Muhammadu ka tasira de ye faman raghiba an sunnati falaysa minni ni maa min bana ale Muhammadu ka tasira la ko tigilama taali dɔ ye mama ɲini ala fɛ tasira yi a tuguɲɔgɔnyali ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n'an bɔra ye an bɛ sigi maa bɛɛ lajɛlen fo ni kisi fɔlen do da salamu alaikum wa rahmatullah an b'a fɔ alhamdulillah alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat الحمد لله القائل ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أمي الله سبحانه وتعالى تنو قال ولي من دو كالله سبحانه وتعالى تنو قال بركدا كالله سبحانه وتعالى تنو على من بي كل ما بلا جري بتشيملو على دي بي شينا الله سبحانه وتعالى ay Allah tige anga sigi damala la kaw kadala no Abdul Salam damele ana balmo o kuma ulu kadala ka sababu ke jimani ka sababu ke Allah subhanahu wa ta'ala ka heran ni Allah subhanahu wa ta'ala yu oke cidon ka tasiraye ko ke adama dia yere asinsin bereyi ko ke adama dinya a chaya siraye nabi fo o mako furu Allah subhanahu wa ta'ala ya latige bi anga an sigi o furu kena de kan o kuma an kan Allah subhanahu wa ta'ala tan ko Allah wali ma do Allahu akbar ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ala min sona kan sigi ni furu kena kan ka ni ala fe furu ala ka ke shi furu no fla bela jeli ka ni ala fe furu ala ka ke baraka ka ni ala fe furu ala ka ke wasai ka ni ala fe furu ala ka ke jidi ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe wala baraka mami ala bulu a jamana musuma Allah subhanahu wa ta'ala ka no ya furu no ni ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe furu no
ala k'u tin don ɲɔgɔn na ala k'u funu fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a kɛ diinɛ dɛmɛdan ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka hɛrɛ tɔw jira an na hɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ nin furu in kɔfɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'o jira an na k'a ɲini ala fɛ jamakafo min bɛna kɛ sini k'a ɲini ala fɛ ala k'a daminɛ hɛrɛ la ala k'a tiimɛ hɛrɛ la a kɔ hɛrɛ ala subhanahu wa ta'ala k'o jira an na an badenw o sigi kama o hukumu kɔnɔ an y'a kanu ka ɲɔgɔn hakilila jigi ala subhanahu wa ta'ala hɛrɛ min kɛ an ye ala subhanahu wa ta'ala wasa min kɛ an ye an y'a kanu bi su in na ka sigi ka ɲɔgɔn hakilila jigi ka message di furuɲɔgɔn fila bɛɛ lajɛlen ma furumuso o bɛ a ta sɔrɔ a la furukɛ o fana bɛ a ta sɔrɔ a la anw minnu bɛ yen ni anw ye lamɛnbaaw ye furu kɔrɔlen tigiw olu b'u ta sɔrɔ a la furu kuratigiw olu b'u ta sɔrɔ a la minnu yɛrɛ ma don furu binakun kan fɔlɔ n'olu fana ye a lamɛn olu b'u ta sɔrɔ a la a ka ca la ala fɛ an bɛna ka na min fɔ ni maa min y'a ta ka baara kɛ ni a ye i ka furu i b'a tɔnɔ bɔ diɲɛ sotigi kɔnɔ i ka furu a bɛ tila ka kɛ i ma alijinɛ sɔrɔ bi an b'a ɲini ala fɛ yara bi ala k'a kɛ ten n badenw an bɛ ala subhanahu wa ta'ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka ala subhanahu wa ta'ala tanu ka ala barikada Allah subhanahu wa ta'ala mi na ko Qur'an aya la ako wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja ako ala alaka kabako do yimenye ala alaka kabako de ye aye aw furunyo ndaka bo aw yere kunna no ye amba hawa uye Allah subhanahu wa ta'ala ale foshi ka bo anfa adama agalaka kolola ka kuma ko soroko odako ke afuru ye Allah subhanahu wa ta'ala ko yale alaka kabako do di ako ale Allah subhanahu wa ta'ala ayo dabo mun kama litaskunu ilaiha ngoso aw ka basigi kata ofuru nyogo numa ka laban tuni ka kanudo aw ni nyonche furu sirafe ka hinedo aw ni nyonche furu sirafe ka makari do aw ni nyonche furu sirafe ako wallahi ko ale ala yo min ke ko kama ko bi oye maye ma bi bisigi katashi Allahu akbar furu ala ka nema de do furu Allah subhanahu wa ta'ala ka fen dilen do adama dema o kuma Allah subhanahu wa ta'ala ay furi ay kun mi fo ala ay kun saba de fo ala ko mo ngoso aw ka kwasigi ka ka furu no ma o ye kun fo lai kun fulana Allah subhanahu wa ta'ala ay kanu ayo do furu no ni nyoche ka laban tuni makari ni hine ali ti ka kala ko do furu no ni nyoche o kuma ni saba no de farala nyonka furu kono o ke furu la jumanye o ke furu la sanada e o ke furu la wasali amani la fi ya rabbi ala ko da furu bela jeli mbadum asigilen filɛ furu min kɛra kan o furu yɛrɛ ye mun ye silamɛya kɔnɔ furu yɛrɛ ye jumɛn ye adamadenya kɔnɔ an bɛna dɔɔnin fɔ o la bɛɛ lajɛlen b'i ka tata sɔrɔ a la إذن فالنكاح بداية جديدة في حياة الإنسان بدو أنغانو فرمي فلاني فرو ينينا مايا كوران دي أدام الدين كان ينينا مايا كونو كاسبابوك حكيا ببي ني أدام الدين مي ني سيرا أو حكيا ما ني بالي بيالا دماتي إكلا لك فرو مونيو إكلا لك سورو وكما ني إدولا فرو بيدانكون كونو ويكتو إكادو ينينا مايا كوران de la min ni i ka ɲɛnamaya kɔrɔlen ti kelen ye o de la furu i b'a ye hiya wasilatun at-tahabbubi wat-tarahumi wat-ta'atufi wat-tadamuni bayna an-nas o furu Allah subhanahu wa ta'ala aya kɛ kanu sira ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ka d'a kan furu bi tɛmɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ a b'a sɔrɔ la kanu de nana fɔlɔ kanu kɔfɛ furu bi sɔrɔ ka na o tuma Allah subhanahu wa ta'ala ye furu kɛ kanu sira ye ka laban tuguni ka furu k'a kɛ hinɛ ɲɔgɔn na sira ye ni furu tɛmɛna maa min ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ bi na du fila kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Allah subhanahu wa ta'ala a ye furu a y'a kɛ makari ɲɔgɔn na sira ye furu mana tɛmɛ maa min ni ɲɔgɔn cɛ makari bi na wa du fila bɛɛ lajɛlen na makari bi na Allah subhanahu wa ta'ala a ye furu a y'a kɛ jumɛn ye tuguni a y'a kɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a kɛ o sira ye furu mana tɛmɛ adamadenw ni
nyoche abola furumso bola dumi kono ani furuche bola dumi kono abike sababu ye abi tindo du flani nyoche abike sababu ye abi balmaya du flani nyoche abike sababu ye abi kanudo du flani nyoche abike sababu ye du flani nyoche ubitama nyo kungola ubije nyonga herela ubije nyonga hera tanana ukuma furde ni bela jele sababu ye وبها نفر كلني تكون الرجل كريما والمرأة كريمة نفر سببيه شبكة شنينا مني والله ما بدايلا نافلا كم ستيبلو كل يشجعنا دي إيه وبابو شجعنا كنته كل شجعنا ما كان مايا شجعنا ما سجلوا مايا كان ده شجعنا نوا وكما فر ده بكسر سببيه أبي شكة شنينا مني نما هم بيني دولا فر بيناكو كنا هدنا يا سرولا ما سجلندو ila o kuma danaya o bi sabati furu be ke sababu ba o bi da ila wa furu be ke sababu ab adama den yere abi organiser kinye ki tabulu bela jelen jelema ab ke sababu i yere bi siga birki den do da ikajira ma yakona furu le bi ko sababu o de la furu ni cɛ min y'a kɛ i bɛ fara cɛ ɲɛnamaw kan furu ni muso min y'a kɛ i bɛ fara musobaw kan o tuma furu o tuma a bɛ kɛ sababu ye ka cɛ kɛ cɛ ɲɛnama ye furu bɛ kɛ sababu ye ka muso fana kɛ muso ɲɛnama ye sabu ka d'a kan ni muso min donna furu hukumu kɔnɔ ɲɛ bɛ malo i ma ni muso min donna furu hukumu kɔnɔna na i bɛ bonya ni muso min donna furu hukumu kɔnɔna na tanga bɛ da i kan o tuma a bɛɛ lajɛlen sababu ye jumɛn ye a bɛɛ lajɛlen sababu ye furu de ye dana ni ma maw kan ka furu kɛ hali n'a dana ni ma maw kan k'u cɛsiri furu la o t'a bannen dɛ wa hiya min sunanil mursalin wal anbiya furu min filɛ nin ye tuguni nabiɲumanw ka taasira don furu min filɛ nin ye cidenw ka taasira don rasul sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka hadisa dɔ la a ko sittun min sunanil mursalin a ko fɛn wɔɔrɔ bɛ yen o ye nabiɲumanw ka taasira ye o fɛn wɔɔrɔ la ne mago bɛ kelen dɔrɔn de la ɛnnikɛ o b'a la o ye furu ye nabiɲuman nabiɲuman tɛmɛna k'a daminɛ an fa adama na fo kana se an ka muhamadu mustafa ma ni nabiɲuman fila cɛ ciden fila a bɛɛ ye furu kɛ seyidina isa alayhi salam ale ma furu kɛ seyidina zakariya alayhi salam yani yahya alayhi salam yahya ma furu kɛ isa ma furu kɛ o tuma n'o fila bɔla la ciden o ciden tɛmɛna ciden tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen furu kɛ o tuma furu cidenw ka taasira don sabu ka d'a kan adamaden i ka tanga adamaden i ka danaya ka da i kan adamaden i ka bonya o tuma furu de bɛ kɛ sababu ye ka na ni o bɛɛ lajɛlen ye o t'a bannen dɛ wa ismatul min zina furu a bɛ kɛ sababu ye a bɛ cɛ a bɛ kɛ kulusi jala tanga a b'i kɔlɔsi ka bɔ jɛnɛya ma a b'i kɔlɔsi ka bɔ sunkurutigɛ ma a b'i kɔlɔsi ka bɔ manamanako ma furu bɛ kɛ sababu ye a bɛ i ɲɛ pan walimuso kunna furu a bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ o dama tɛ wa taksirun fi nasli furu bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw k'u bɔnna k'a caya n'i y'a mɛn adamadenw cayala furu de kɛra wa furu Ala subhanahu wa ta'ala a y'a kɛ différence ye ka adamaden ka halalaya k'a sabati ni furu ye k'i ka ɲɛmɔgɔdenya ka tila ka o fana o sabati ni furu kɛbaliya ye furu de bɛ adamaden bɔnna ɲɛ furu de bɛ adamaden danbe ɲɛ furu ale de bɛ kɛ sababu ye halaladen a ka fɔ maa ma k'i ye halala ye a sababu o bɛ bɔ furu de la wa a ka fɔ maa ma fana k'i ye ɲɛmɔgɔden ye a sababu o bɛ sɔrɔ jumɛn na furu kɛbaliya hali n'a danna nin ma wallahi bɛ furu kun bɔ n badenw وقد حسنا الرسول عليه الصلاة والسلام على النكاح رسول صلى الله عليه وسلم نو يانا محمد المصطفى على كاي فروكه o damate aka sahabo yo furuke o damate aklara ka marula shu ka ke furuka aka kuma ka umbela jelena rasul sallallahu alaihi wasallam abafa ka kuma kan dola aku ya ma'ashara shabab من استطاع منكم الباءة فليتزوج أكو فنان الجمال جنو بوتينو كملنو
ala kala bala ka kuma bela jeli fe kerengere le nyana furbi ma bi ngolo no ye chawye ay kuma na jenu fe ako ya ma ashara shababi ako aw jeni jamakulu aw funakani jamakulu man istata aminkumul ba'ata ko di ma mi nye muso furu wari soro muso furu fe ni ya soro faliyata zangwaji ka furu kede ka fo ke do war ni ka fara nyoka furu se e ko he ko mi doli ga folo ko mi war ni folo o ko ko fa mi furu ke bo mo ko ti ni i ke to ki ka daga bla ka kumu kana siga fi do ta kena ka Allahu akbar o ma be kama ngoro langono chama ne ye sababu foi ti u bali furu la asen danyate o bi to e ko mi doli ko folo o shima se folo o mi doli ko folo ibi dɔɔni kɔni mɛmɛ min na ala subhanahu wa ta'ala de b'o dɔn o de la furu rasulu sallallahu alaihi wasallam a ye jeunes wele ka taa ma a ko ni maa min ye muso furu wari sɔrɔ dɔrɔn a m'a fɔ ni si sera san 25 a m'a fɔ ni si sera san 30 a m'a fɔ ni ye 35 kɛ a m'a fɔ ni ye 40 kɛ a m'a fɔ dɛ adamaden ni balikuyala ka ban ko n'i ye muso furu wari sɔrɔ furu kan ka kɛ ni fɛn min ye ko n'i y'o sɔrɔ ka ban fali yatazawwaj k'i k'i jija ka furu kɛ a ko fa innahu a ko sabu ka taa ka furu min n'ale ko k'i k'i jija k'a kɛ o furu in aghabbu lil basari a bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɛnafilɛli tanga i bɛ ɲɛ tɛmɛ walimuso kan a bɛ kɛ sababu ye manamana ko i b'i ɲɛ tɛmɛ o kan a bɛ kɛ sababu ye maaw musow na kisi a bɛ kɛ sababu ye maaw denmusow na kisi a bɛ kɛ sababu ye maaw balimamusow na kisi a ko furu fa innahu aghabbu lil basari a b'a adamaden ɲɛnafilɛli a b'o kɔlɔsi o dama tɛ dɛ wa ahsanu lil farshi a bɛ kɛ sababu ye tuguni k'i ka kurusi jala k'o tanga a bɛ kɛ sababu ye k'i ka tafe bolo k'o tanga i ti kɛ kulonkɛkɛla ye i ti kɛ jɛnɛyakɛla ye i ti kɛ maadabolo ye o de la kuma caman b'a ye mɔgɔ caman bɛ a b'a ka furuko a b'a retardi an ma wari sɔrɔ fɔlɔ dɛ n'a ye wari sɔrɔ an bɛna furu kɛ dɛ walima an bɛ nin ko in na dɛ ni nin ko in banna an bɛna furu kɛ dɛ furu ni nin si tɛ ɲɔgɔn sira la adamaden n'i sera furu kɛ ye n'i ye furu sen sɔrɔ dɔrɔn furu kɛ kungo o bɛ ala de bolo nafolo o bɛ ala de bolo anw ka bi ɲɛnamaya kɔnɔna jeune caman b'a ka furu retardi ko ale bɛ wari de ɲini fɔlɔ ko n'a ye wari sɔrɔ tuma min na k'a bɛna furu kɛ wari bɛ sɔrɔ waati min na ala de b'o dɔn dɛ maa minnu bɛ wari sɔrɔ e yɛrɛ b'o cɛla wa ala de b'o dɔn o tuma furu kɔni n'i y'a se sɔrɔ dɔrɔn furu kɛ ala subhanahu wa ta'ala a ye doni o doni da adamaden kunna wallahi a bɛ ɲini kun min a b'o d'i ma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha dan o da bɛ yen ko ala subhanahu wa ta'ala ye a da dugukolo sanfɛ k'a minɛ mɛnɛmɛnɛw ka taa suso ka taa dumɔgɔw kamamafɛnw minnu bɛ taama sen fila kan minnu bɛ taama sen naani kan min bɛ fofo disi kan nin bɛɛ lajɛlen dahirimɛ don ala subhanahu wa ta'ala de bolo ka n'i ka furuko retardi ko ne ye muso ta k'i bɛna balo cogo di ka n'i ka furuko retardi ko e bɛ fɛ ka baara de sɔrɔ k'o bɛ sɔrɔ ka furu kɛ ka n'i ka furuko retardi ko o kuma ko e si ma se nin hakɛ ma ko n'i si sera nin hakɛ ma k'i bɛna furu kɛ ka n'i ka furu retardi furu ni nin si tɛ ɲɔgɔn sira la min fɔra dɔrɔn mali satɔ a min kun bɛ a ca ni maa min bɛ n'i ye muso furu wari sɔrɔ o de fɔli ɲɛna falyatazawwaj n'i ye muso furu wari sɔrɔ dɔrɔn furu kɛ rasulu sallallahu alaihi wasallam ni y'a ka yamaru de ye ala kɛra ka message de ye nin ye ala kɛra ka kuma de ye nin ye k'a di jeune bɛɛ lajɛlen ma furu ko n'i y'a wari sɔrɔ dɔrɔn k'i ka furu kɛ ala subhanahu wa ta'ala ale fana kumana furu kan a ye yamaruyali kɛ ni furu ye kuranɛ kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala ko cogo di qala allah ta'ala fankihu ma taba lakum min an-nisa masna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida rasul sallallahu alaihi wasallam abala ka langale kuranɛ kɔnɔ a ko ala subhanahu wa ta'ala ko fankihu ma taba lakum min an-nisa ako aye furu kɛ ma taba lakum min an-nisa'i muso min bɛ yen n'o jala aw yɛrɛ ye ni yɔrɔ ye kuma ka ca dɛ Allah subhanahu wa ta'ala m'a fɔ muso min bɛ yen ko ni o y'i fa ja
ala m'o fɔ a m'a fɔ muso min bɛ n'o ka di ba ye ala m'o fɔ ala ko fankihu ma taba lakum minan nisa'i k'aw ka muso furu muso min bɛ n'o jala aw yɛrɛ de ye k'aw ko muso de furu masna i k'a kɛ fila ye kelen n'o b'i bɔ i k'a kɛ fila ye masna Allah subhanahu wa ta'ala ye jate daminɛ filala mun kama Allah subhanahu wa ta'ala bi o kinti de dɔn ko dɔ min bi o kɔnɔ ala de b'o dɔn o kuma muso n'a bi taa jate kan ka daminɛ kelen de la nka Allah subhanahu wa ta'ala pana kelen kunna Allah subhanahu wa ta'ala ko masna ko n'aw bi muso furu muso min ka di aw ye ko ni muso kelen ma min bɔ masna min ka kɛ fila ye aw sulasa o kuma ni filama min wasa k'i k'a kɛ saba ye aw ruba'a ni saba ma min wasa k'i k'a kɛ naani ye a ko fa in khiftum alla ta'dilu a ko nka ni maa min siranna aw siranna k'a fɔ k'aw tɛna laadiriya muso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni min ta ye fila ye i siranna k'a fɔ i tɛna se ka tile a fila ni ɲɔgɔn cɛ ni min ta ye saba ye i siranna k'a fɔ i tɛna se ka tile a saba ni ɲɔgɔn cɛ ni min ta ye naani i siranna k'a fɔ i tɛ se ka tile a naani ni ɲɔgɔn cɛ fa wahida ala k'i k'a dan kelen ma o kuma an bɛ aya in lajɛ ɲɔgɔn fɛ mun ala subhanahu wa ta'ala ko aw ka muso furu muso min ka di aw ye sabu ka d'a kan hikima dɔ de bɛ nin ko in kɔnɔ furu ye dusukuna ko de ye a ka ca la adamaden bɛ fɛn min fɛ o ka tɔɔrɔ i b'o ku o ka degun i b'o ku nka adamaden ni ti ko o ko fɛ a ka foyi ti dɔgɔya n'i kɛra cɛ ye muso min mana jagoya ka tintin kunna n'a ye ko fitinin k'i la ko kan ka dan yɔrɔ min a bɛ tɛmɛ o kan wa n'i kɛra muso ye i tintina ka jagoya ka di cɛ min ma o kuma ko kan ka dan yɔrɔ min na n'a ye ko k'i la i b'a tɛmɛ o kan nin yɔrɔ in na an bɛ kuma adresse denfaw la ani denbaw u ka na u denw minɛ k'u jagoya ka don furu la silamɛya ka laɲini tɛ o ye silamɛya b'o fɔ maa ɲɛna k'a fɔ i k'i denmuso minɛ diyagoya la k'a don furu la silamɛya b'o fɔ maa ye dɛ silamɛya m'a fɔ i ka muso ɲini muso min bɛ yen ni den cɛman t'a fɛ k'a d'a ma diyagoya la ko nin y'anw ka laada de ye ne ti den ɲininka silamɛya m'o fɔ o t'i ka kira taabolo ye. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رسول صلى الله عليه وسلم على قرآن كله قال كلا كلا الذي فين يمادي سلامك كلن كلن برجلني على كلا كلا الذي فين الله أكبر لما نعم كلا دمتو زينب زينب نعم أكما أبنا فرواتي مي نعم أكما شيء كلا كتا زينب بني على كلا صلى الله عليه وسلم atala zeda mu nyini ala kala kuma mina ni manyi amru bil as atala den nyini ala kala kuma mina ala kala sallallahu alaihi wasallam akoko nyame akwa ta folo ako ayi ta folo mina de hakilla nyini ka do kuma mina ni nyini kala utala ala kala sallallahu alaihi wasallam ayat de muso zeda bu wele kasi ako zeda ma ako amru ibn al-as nunka mugo bola ya unana ko bina ndendo nyini furula ubina nyini joyi ubina nyini amru ibn al-as yara de ye ako yede to ako uye ede to ko il faut la mettre na ya sura la ko mani bi ka furuke ala kira ka furuke tugola ibi dendi ina fo kira ya dendi chuwa mina ala kira ma den shi karaba ka diche ma wallahi make allah zai dan take tugola ako dem suma ako amru ibn al-as nuka mu ko wala ya unna na ko bina musojini ne muhammadu fe uyi eto ko defo ako dema ako yala e hakile jume e hakile jume di amru ibn al-as ba fukola deni ala kala jabi
ama jaabi direct la naam ay alakra jaabi indirect de la ay alakra jaabi tugo mena ma mina ni alakra sallallahu alaihi wasallam na ye kuma fo den yela la ka kunshulu aya nyimbo aya kunshulu ama kuma ako alakra ma ako ede ne fai na kadiye tugo mena ama kete ne biko jaabi sallallahu jaabi ejumai dego alakra ma o kan soro la ma dawo ka alay adamaden da ka hakili di adamaden bema adamaden femi kadi adamaden nyeda mi adamaden fe nyeda mi kuma ma hakili ma bela jele ba doka fo nyeda mi kuma wani nalo ma te be ba doka fo adamaden nyeda mi kuma adamaden ni kuma fo anyera kuma be no ya sakoi ni ya fo anyera dro anyera de bishi ya jira ila ko ni be ramma wani ya kuma fo adamaden yi kuma be no ta sakoi ni ya fo anyera dro anyera de ba fi nyera ko ni mabbe ma hanna ma dawo haka fi ala kala ni leçon de l'islam non l'islam do ma fondé rasul sallallahu alaihi wasallam mabina ni dem so yelela ka kunshulu ala kala ya do ko ni ko kadini na kum manda dra ko baje kun ka da sama o mala ka so la ka fo chela ko yi ku kana ni wori o kuma na ya so na e ma mi fe ki ka kira de ladigi ki ka kira ya den di to ni na o fole fle inyena rasul sallallahu alaihi wasallam ako ma bisi dem so de furula demi be na fitini do be sika de furula ni ya furu ko kuma fo ay ko na ma kuma ife ko ko ba jira ka fo ajena wa izha samtuha da aya daji ko ko ba jira ka fo ka jalaye aya daji tuko jumena kira fle ko on sala de fo le fle ya mo ko wali dena iya fo denye ko afo kar salaka wala ila kar salaka wala ila una naka ni furula o kuma e hakla jume ye yo fo dem soy aya nye foni ni kumai ka kun shuru ama kuifa ko ba dia ke tuamina ko nabi ko ay jabi de ka bi kuma fo ay ba nye jate mine ne soro la ko kada e dron anyina de ba jili la kwa jele do ni ka kumai nga yege wele kana sigi iko karma sakaw na ko be ebe jini na furula iyo fo de nyina ro na dro de ya nyeku ka daburu sama ikuma na malkuma ife ikuma na amalo ali ma gwa ya ko ya ke tuba bila era ya wuli to ka wabu wula bala ka nyengi che kata halima ma fe binyana ibara ko de tala o kuma ni tugu ka den karaba ka do furu faso na do gere ala ka ta furu ya bulu ni furu ma ya bulu yi den to de Allahu akbar go ka ala ka ta furu ya bulu ni furu ma ya bulu yi den to nyo wal ma ka dem le ka jago ya ka di furu la anga islamia mo fo ma shi islamia ti criminal dinel o dina te de aish o kuma mo yoro fo dem bawi ka yoro fo dem fawi o tabulo min be no ba ana anga folo to worba ka tabulu da nga dine tikile de ni bi me ala yi sutra ni de so ritama aduna ko la min mani aye o be ke kuma dola de rabbi same ata jira fara ko amandai me ta so la amandai ni mi takala o jona ni ya du ala ko wa asa an takrahu shay'an wa yajalu Allah fi khairan kaseera adola de ma de ko do man diye ngalo so wa taala da hera bake ala wa sa an tuhibbu shay'an adola ko do be akade adama de ko yi nga ika hera fo dala ko sharu Allah bi hera fo dala o kuma na kala on de gonye o kuma ko ti dala ga ni de bi ya jira fala ko baneti karmas na fe iko la shuru dina do to de na ya fo dala wal ma ya fo bai ka ta finyana wal ma ay chino samana ka finyana ko alati karmas na fe furula ni ya da ma yi de to de ni ya karaba konti de nyinga ati damne ela ya to yo wa do tika islamia mo ufinyana tika islamia mi ya maria ula tika islamia mi bla ula na ya soro le mi ka kira de ladila ika kira ye adem so do furula tuwa mi na ne fula ko lankali ni banga tariku kitabu bela de ko mo amma ni ala fa ya rabbi ala ka kili mandama amma dum rasul sallallahu alaihi wasallam ayajira ana qur'ana kono kika muso de furu
muso min ka di ye masina ala ko ko fila a ma daminɛ kelen na k'a sababu kɛ jumɛn ye muso kelen an yɛrɛ b'a fɔ an ka kuma na ko muso kelen tɛ ye jumɛn ye cɛla kɔrɔkɛ sabu ka d'a kan n'a taara dugu la don o don i segila cɛgɛnaya la n'a bɔnna i segila cɛgɛnaya la ni ko wɛrɛ nana tuguni i segila cɛgɛnaya la o de la Ala subhanahu wa ta'ala a ye jate daminɛ jumɛn na masina Ala ko a ka furu kɛ furu muso min bɛ yen n'a ka di aw ye masina f'i ka fila de ta aw ni fila man ye sulasa k'i ka kelen fara kɛ k'a kɛ saba ye n'o fana man ye k'i ka kelen wɛrɛ fara kɛ k'a kɛ naani fa in khiftum ko nka ni aw siranna Allah ta'adilu k'a fɔ e tɛna se ka tile muso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ e tɛna se k'u bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ u ka so si la e tɛna se k'u dama kɛɲɛ u ka fɛrɛbɔ la e tɛna se k'u dama kɛɲɛ u minɛ cogo la kɛnɛ kan n'i siranna o ɲɛ fa wahida f'i ka dan kelen ma o kuma sisan nafa min bɛ furu la an y'o dɔn furu yɛrɛ a kan ka ɲini cogo jumɛn na an bɛna kana dɔ de fɔ o la sisan furu yɛrɛ n'i bɛ furu ɲini n'i ye cɛ ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ muso ɲini muso kan ka ɲini cogo jumɛn na Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ye nin bɛɛ lajɛlen détaillé an ye o de la Ala ko Kuranɛ kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a ko Ala kira kɛla ladigilifɛn ɲuman de aw silamɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛ ko bɛ Ala kɔ o bɛ don laban kɔ kira kɛla ladigilifɛn ɲuman de bɛɛ lajɛlen ye Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ye sira dɔw jira an na o sira ye Ala jɛ k'o lamɛn ayyuha shabul muslim kayfa takhtaru sharikata hayatik e min bɛ n'i ye silamɛ ye silamɛ jeune i ka ɲɛnamaya jɔ yani i ka ɲɛnamaya i ni maa min kan ka a jɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'i jɛɲɔgɔn ye furuso kɔnɔna na ko yala e b'o tigilamaa suganti cogo jumɛn na silamɛya ye sira jumɛn jira i la silamɛya ye sira dɔ de jira an na an bɛ n'o sira fɔ Rasulu sallallahu alaihi wasallam قد أوضح لنا كيفية اختيار الزوجة الصالحة أي يفعلك أني فرمسو نيوما جنوبا نيوما أمسك أسر أنا نيرما يكون جوبنا على كرا إسراجر أم بلا دلنا على كرا كجودي فقالت تنكح المرأة لأربعة أكون مسو نيما يكيما فرو muso min furu kun naani kama kun naani ni ma ɲɛ k'i bɛ muso furu jeune e min bɛ n'i ma furu kɛ fɔlɔ walima e min bɛ k'i ye kelen ta i bɛna furu wɛrɛ kɛ tuguni a lamɛn kira ye sira dɔw de jira i la ko n'i bɛ furu kɛ k'i ka taa o siraw fɛ a ko muso bɛ furu le arba kun naani kama kun fɔlɔ a ko limani ha a ko maa bɛ muso furu a bololafɛn kama a ka nafolo k'a fɔ ni muso ye commerçante don fonctionnaire don ni muso ye a bɛ ni jɔdaba in na se bɛ muso in ye o kuma nafolo b'a kunna a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ maaw girin bɛ a nɔfɛ i jɔn yɛrɛ fana ka girin a dɔ la ni Ala y'a don gɛrɛsɛgɛ la i na sɛ sɔrɔ ka ɲini wa i na kisi na sɔrɔ caman ma kuma bɛɛ ko muso bɛ ɲini o kama ko muso bɛ ɲini limani ha a ka nafolo kama k'a fɔ muso bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a to n k'a furu ni n y'a furu n ka du kungo bɛna nɔgɔya a ka tulu sɔngɔw olu bɛna tɛmɛ n kunna a ka fini sɔngɔw olu bɛna tɛmɛ n kunna n t'a na kɛ balo ɲini dama ye ani nasɔngɔ bɔ dama ye a komisɛri tɔw bɛna tɛmɛ n kunna ko mɔgɔ bɛ se ka muso furu o kama ama dɔw ma dɛ a ko lihasabi a ko muso bɛ furu a danbe kama kari masina ye karisa den ye walima kari masina ye karisalakaw den ye walima kari masina ye nin sa ye o sa mɔgɔw olu ye maa ɲɛnamaw ye olu ye maa dawulamaw ye olu ye maa fangatigiw ye maa danbetigiw don u bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ u bɛ maa jɛgɛ ɲɔgɔn bɔ u bɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn bɔ o tuma karisalakaw den karisa maaw girilen don a nɔfɛ sabu ka d'a kan maa ɲɛnama den don sabu ka d'a kan danbetigi den don sabu ka d'a kan a ba maralen don sabu ka d'a kan a fa tɛ se maa ma sabu ka d'a kan u ka du ladabulen don maaw girilen don a nɔfɛ o kama a to n yɛrɛ ka digi maa bɛ muso furu
abona kama adona karmasnakaw deno ni du den soro ni yere ka kunna na domina ma fa mamondo abuke sobe ka barka don yere ka kunna malum so furu kama li hasabiha so dami abona ulu kama madu so kam so furu ala kala di bala kan tinyana ko madu so furu amada mare ako wali jamaliha ako madu so furu adan tugo nye kama karma sai woti yumanye ayi tugo cekai abi mamu ne da kumana be bala ka giri o kuma ton yere ka giri denin tie tugo kai ayi tugo kai o kuma mo bala ka giri ama fa ton yere ka giri ni nya soro mo na fo alhamdulillah ko tabarakallah gum sun ma ka saburu o kuma mo bala ka giri ton yere ka giri sira na kira ko muso do furu fara kama Allah subhanahu wa ta'ala ay adama don da ku dan tugo nye ka teme doka o ye Allah subhanahu wa ta'ala yere ka kedi ala de yoke wa faddala ba'dhum ala ba'di ala de anda ka afsa ka teme nyoka fembele jilela ay afsa ka teme nyoka gere segala ka afsa ka teme nyoka sorala ka afsa ka teme nyoka dan tugo nyena ka afsa ka teme nyoka joro yere la ni ala bulu Allah subhanahu wa ta'ala adama don da mamma bla ka tugo kilila ya fofo nyoko o kuma karmasa ni muso be muso ko ga karmasa yere de muso nyuma ne mawo mabe ni ya ye ba kan ni yere o kuma muso nyo o muso faso de mawo girine do ano ato yere kan na kalida do ni ya so muso du furo kama krama do mo de ako wali jini ha ako muso ni furu aka dina kama karma sami fle ni deni amara lendo ni deni abisra alanye abdangana biri abifiri firi supralew abu lundo atikolo kolo chewla amalo mandogo abimalo ya anya faralente ko jugo o ma di deni bala jelemba atanu bala jelemba afo ka muneno ka sabalendo dina ba bolodala aka ala ko kabo o ma ni ma tisenyoma mo grilendo deni ka ajogo na ka dina kama o ma ton yera fara ka giri ni nya soro ka kira ko muso du furu fara kama kira julli gire la sisa nani ay nan de jilla o ma halibi kira bala ka koriyal ka bana kira yere min jide aduno de di ko ako ale kira muhammad mustafa ale nani mi na le wajjateye ako fasfar bi zati dini riwaya wala ako fa ale ka bi zati dini ako ne muhammad ba finye na min be ka de sira alanye min be ka ba yere sudra min be ka bi maluya min be ajado ba yere la min be ajado ba ka dinana min be aba ma so bunya min be abi maluya mo ba bi mo bunya de fa ale ka bi zati dini ki ka ke odi Salama jirela. Ako fa ale ka bizati dini. Dina bi min bulu dala. Min porombe aka dine ka min be na jadon be ayirala. Bi ka ke oye. Wa illa. Ko yoje bara soro la de. Ni yoje do ni tala ka ti noro musola muso min be ko dinati abulo iyo taw kan na fulu ka ba dinati abulo. Kuna dan bi fa wallahi. Allahu akbar. Kuna dan bi fa. Nani blala nyora domodo fugar koro etira ga jumri de kaya domodo wa halle bi jumri wona neta dem se amude kare kuna dalli fa wallahi yana kuna dalli ambala ko tala ka koro o dan tuwe alafe ga ni yana ko tigila mata o ka juka tele ka ni dinati abudu kuna dalli fa wallahi o ta bani le na ya soro la aba ka dunde kono na kerala abdu tigela wallahi ta fa wala fe ci do ka du ko shi wal mani na kimi muso wara furu fo ni shi ka ga duna ni kimi muso wara furu aba fo kimi ta duwa ni ko bla ko ta de ka dusani ko ta hali ado ni muso ta kana furu kama ni dina ta bulu dala wallahi na fulu abi kuna dani aye abu goso ni ya bi fo fe kiye na na tem so sila an wa che ko boni to ko de no boni ne ta inte fo idlane Allahu akbar yekon be kama numero lamul ne ka to yalla don ako wa illa ako kiga dina sigi tani yo toy ni tara ka dimlo musola musomi me ko da metindo asumo ko ngabulu la katemeka to ngabulu la katemeka o yala ka bunga teme eso ngotaka wallahi ni ni obla la nyola dungodo do ma ka dina tiye ni tara ota abona kama law kala la dungodo aba fu ko ni sababu te ke mare sura
est-ce que era na le catégorie kili o kuma bɛɛ a b'a ye ba ka fisa ka tɛmɛ kuma bɛɛ a b'a ye ale fa ka fisa n'i fa ye kuma bɛɛ a b'i filɛ ale ba ka fisa n'i ba ye kuma bɛɛ a b'i filɛ olu ka du ka fisa ka tɛmɛ ka du ye wa a bɛ tila k'a fɔ ko ni sababu kun tɛ k'i t'ale sɔrɔ dɛ a bɛ wasila n'a danbe n'a sɔrɔ diinɛ t'a tigi bolo kira ko fɔ ale ka bisa tɛ di a ko diinɛ bɛ min bolo n'o ye silamɛmuso ye k'i k'o de ta wa i la n'i ye silamɛmuso in jɛ i tali nɔrɔ muso min bɛ yen ko nafolo de yaari muso min bɛ yen ko a cɛ ka ɲi muso ɲumanin n'i taara ka t'i dulon o la Allahu akbar n'a ma kɛ diinɛtigi ye n'a kɛra diinɛtigi ye m'o fɔ dɛ nka n'a y'a sɔrɔ la diinɛ tɛ a bolo e de tali dulon muso ɲumanin na i ye baara sɔrɔ mali kamana gan bɛ ɲɔgɔn na ni kamana gan bɛ ɲɔgɔn na sabu ka da k'i bɔ o bɔ i kamana gannen don dɔ kana na foyi bɔ wa kuma bɛɛ ma a bɛ jateminɛ na kuma bɛɛ n'a fɔ a bɛ taa yɔrɔ min na sunɔgɔ tɛ yen dali tɛ yen e kɔni bɛ to n'ala ma kunnajɛ i tɛ se ka foyi ɲɛ i yɛrɛ tuguni e kɔni bɛ to muso de contrôler la sa i b'i si bɛɛ lajɛlen k'o la sabu ka d'a kan ni muso ma kɛ ala ɲɛsiranya jɔn ye n'a sɔrɔ la diinɛ t'a bolo cɛɲɛ a t'a da i kelen ma a bɛna tila de a bɛna partager n'a y'a partager minnu kun ka tɛmɛ o bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la e ta kɛra jumɛn ye siyɔrɔ ani dimi ala k'an kisi o ma. O de la Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ko fɔ ale ka bizati dini ko n'i bɛ muso ɲini ale ye muso qualité 4 ale y'o de f'i ɲɛna o muso qualité 4 la k'i ka wolomali kɛ fɔ ale ka bizati dini diinɛ bɛ min bolo fasfar bizati dini diinɛ k'i jija o de ka k'i ta ye o de ɲini u ka sɔrɔ n'o bɛnna muso cɛ ɲuman ma alhamdulilahi n'o bɛnna muso danbetigi ma alhamdulilahi n'o bɛnna muso nafolotigi ma alhamdulilahi ni diinɛ b'a bolo n'a kɛra nafolotigi ye wallahi a bɛ jɛ k'a ka nafolo don a t'i kunnada i n'a fɔ an ba Khadija a ye kira dɛmɛ n'a ka nafolo cogoya min na a ma deli ka kuma fɔ tile kelen n'a kɛla muso danbetigi ye danbe bɛ muso min na wallahi a bɛ sɔn ka sabali k'a muɲu ni n'a kɛlɛla don o don a b'a ye kuma bɛɛ cɛ de ka fisa ka tɛmɛ ale kan a tɛ waso la fiyewu a t'i filɛ k'u ka fisa ka tɛmɛ k'a to a t'i filɛ ten fiyewu. Wa n'a kɛla muso cɛ ɲumanin ye n'a y'a sɔrɔ la diinɛ bɛ a bolo a ka diinɛ bɛ kɛ sababu ye a bɛ se a yɛrɛ la a ka diinɛ bɛ kɛ sababu ye a bɛ cɛɲɛ koro k'a da e kelen ma wallahi diinɛ de b'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa illa nka n'i ye diinɛtigi jɛ caribati yada ka i bolo fila lankolon yala i bolo fila lankolon yala ala ka kisi o ma. Ne badenw o kuma furu n'a bɛ kɛ cɛ kan ka furu ɲini cogo min o ɲini cogo de filɛ nin ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye o tuma sisan furu sɔrɔla an ye muso min n'an kan ka ɲini an y'o dɔn silamɛ muso an y'o ɲini o tuma alhamdulilahi n'an y'o sɔrɔ o tuma furu yɛrɛ a bɛna sigi n'a sigila sira dɔw de bɛ furu ɲɔgɔnmaw kan ka taama o siraw fɛ muso la cɛ la n'o kɛla furu bi ja ni muso tɛmɛna ka siraw fɛ furu bi ja den barikama bi sɔrɔ diɲɛ bi ɲɛ lahara bi sɔrɔ sira dɔw bɛ yen ni cɛ tɛmɛna o fɛ furu bi ja den barikama bi sɔrɔ diɲɛ bi ɲɛ lahara bi sɔrɔ nka n'i ye o siraw jɛ furu bi kɛ janaba ye bolo yara an b'a kanu ni yɔrɔ in n'a ka message kɛrɛnkɛrɛnlen k'o di ka taa di kɔɲɔmuso ma u ka arrêter ka taa ji ka yira kɔɲɔmuso la an balakaw balaka bɛ yen n'o tulo bɛ an na an bɛna kana kuma min fɔ n'i y'a ta ka baara kɛ ni a ye i ka furusotigi diɲɛ kɔnɔ wallahi ala b'a ɲɛ i bolo i ka furusotigi diɲɛ kɔnɔ ala b'a dilan i ni cɛ a bɛ bɛn i bɛ den barikama wolo i bɛ lafiya i ka furusotigi kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ la fɛn t'i kunna fɛn t'i cɛ kunna a bɛ balo lafiya la ka sa lafiya la wa n'aw ye silamɛ a bɛ tila ka lahara sɔrɔ dɛ o ladilikan damadɔ a fɔtɔ filɛ nin ye n'an balakaw balaka tulo donna a la n'a y'a sɔrɔ ne furulen don baara kɛ ni a ye ni den b'i bolo a don i den ka kɔɲɔminɛn na wallahi a ka fisa ka tɛmɛ valisi 2 fini kan a ka fisa ka tɛmɛ warijɛ kan a ka fisa ka tɛmɛ sanu gosilen kan a ka fisa nin bɛɛ ne balimamuso فهاكم بعض الوصايا من امرأة عربية توصي ابنتها ليلة زفافها ladilikan dama dama filɛ nin ye hɔrɔnmuso dɔ
muso ɲɛnama dɔ a bɛna a den kɔɲɔbɔ don min su a y'a denmuso sigi yanni denmuso k'a labɛn k'a di cɛ ma a ka taa cɛ ka yaani sigi kɔnɔna na a y'i dɛn n'a denmuso ye ka taa denmuso sigi yanni faw k'u ta fɔ den ye taa kɛ tan ale y'a denmuso sigi a bɛna ka na denmuso bilasira a bɛna ladilikan dɔ di denmuso ma o ladilikan minnu bɛ yen ni a y'o fɔ a denmuso ye walahi muso si ma baara kɛ n'a ye diɲɛ kɔnɔ f'i ka lafiya ka muso sigi kɔnɔ nka anw ka bi diɲɛ laban musow a caman de bɛ yen n'u bɛ n'u denw bilasira u bɛ den kɔnɔ su ka kɛ cɛ kan de i naloma i taatɔ tɛ nin i ko an musolama don sisan t'i firifiri dɛ n'i ma se ka min sɔrɔ a bolo sisan i t'o sɔrɔ bilen dɛ i bi cɛw dɔn bi cɛw ka ko don dɛ n'u y'i ta n'u ye tile fila kɛ dɔrɔn olu ɲinɛnen kɔ u bolo mana bɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ bajugu de bɛ nin hakilila jugu ninnu don a denw na ni denmuso min bɛ yen ni sinamusotigi don o b'a fɔ a ye naloma ye t'i yɛrɛ to yen sinamuso bolo taa k'a ka jɔ ye n'ala sɔnna a b'a bɛ wuru ka k'i da la kana sɔn dɛ t'i pasa ja a bɛ denmuso kɔnɔ su ka kɛ cɛ kan ka bɛ denmuso ma taa fɔlɔ k'a kɔnɔ su ka kɛ sinamuso ka kaba ma taa fɔlɔ bajugu de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ne k'a lajɛ ni muso ye ni muso ɲɛnama ye ni muso sɛbɛ ye ale bɛna ka na min don a den kunna a bɛna sama min fɔ a den ye ne balimamuso sama in lamɛn sa i yɛrɛ k'i jija i k'a don i den kunna e min b'i ka furu la sama in lamɛn kuma in lamɛn i yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye ka furuso sigi kɔnɔ walahi n'o kɛ ne ka furu bi diya muso in ko cogo di a den ma فقالت لابنتها وهي تودعها a y'i kanto a den ma o y'a sɔrɔ la a bɛna kan bɛɛ di den ma a bɛna den bilasira a ko yabnati a ko n den a ko innaki qad farakti baytaki alladhi minhu kharajti ووكرك الذي فيه نشأت إلى وكر لم تعرفيه وقرين لم تعرفيه فكوني له أمة يكن لك عبدا أكون دمسو أكون بشينا إمن أبو أنغسو أو من بينامي ولو إمن أبو أنغسو بشينا إذن تنصور لكنا سومين بي إذن لكي أمغولا سومين بي وكتابنا نكتابنا تكلني سومين بي الشريع نانتا تكلني سومين بي المركة نانتا تكلني سومين بي أبواتابنا نانتا تكلني إذن لسومين نأسو إذن أبوه لكنا بشينا إذن تنصور لكي تسومين إذن تنصور ماكا إذن ما من دلتنيونا إذن تنصور maka ini maa min bɛ n'a bɛ ɲɔgɔn kuma mɛn a bɛ ɲɔgɔn ye aw tɛ ɲɔgɔn cogo dɔn i t'a ka tanamasaw dɔn a t'i ka tanamasaw dɔn i t'a sagolakow dɔn a t'i sagolakow dɔn n denmuso i bɛna taa fara o de kan jɛɲɔgɔn min ni den t'a la dɛ a ko n den nka n bɛna min f'i ɲɛna n'i t'a la o k'a kɛ i cɛ ka jɔnmuso ye a ko denmuso n'i t'a la k'a kɛ i cɛ ka jɔnmuso ye walahi i bɛna taa fara jɛɲɔgɔn min kan n'i sɔnna a ka jɔnya ma ka t'i k'a ka jɔnmuso ye kana siga fiyewu walahi cɛ yɛrɛ bɛ k'i ka jɔnya ye a si kun t'a la a ko denmuso ma ko n'a taara k'a ka taa kɛ jɔn ye cɛ fɛ k'a ka taa kɛ jɔn ye a cɛ ka so a ka taa kɛ jɔn ye cɛ bolo jɔnya ye jumɛn ye ويفعلون ما يؤمرون جنا يوديو ni bilala min na dɔrɔn i b'o de kɛ n'a fɔra ko min kuma ye dɔrɔn i bɛ jɔ a bɛ fɔ de ma ko jɔnya ko n'i taara k'i da dugu ma i cɛ ye a ka yɛlɛ kan n'a y'i bila min na fɛn o fɛn ni ala ta bi bɛn a bɛɛ kɛ n'a y'i bali ka bɔ fɛn o fɛn na fɛn o fɛn bɛ n'a t'i don ala gasi la a bɛɛ to yen t'a kɛ jɔn ye walahi n'i sɔnna ka k'i cɛ ka jɔn ye walahi cɛ fana bɛ k'i ka jɔn kɛ siga foyi t'a ako dema wa fazi lahu ashru khisalin yakun laki sukhra ako mina jogo tan finyana ta no jogo tanye ikata barake na ekete sisi kono ako aka fsaka te keshinya kele filika aka fsaka te valisinya fula filika aka fsaka te garanti shenka aka fsaka te samudu wale ka bila kwa mifina ndi msoni tara takete de ako dema ako amma al-ula wa thaniya
akon de mina ladilikan folo ani ladilikan flana mino mi finyana fasuhbatu bil qana'ati wal mu'asharatu bi husni sam'i wa ta'a akon de ni tala ti change wanya ni kari che fon fe di ma kuli ai Allahu akbar ni ma na mo so jebi de ti change wanya bil qana'ati ni kari na fon fe di ma kari oyi na yi shi soro do mana ko dima Allah ta bika Allah barkata afanya na bika tirinya na ko ni shemi ta kala vaccine Allah ta bika Allah barkata vaccine kala kado ida fa ina acha na era na ni tirinya afanya kan ko du ni jala ne ko du ni shemi ta kala shavai o mine ngo atamu ika nyimbo afe ka jirala kibo de sega tuma bekam ni shemi ta kala burde ajirala kibo de sega tuma abela jilen ka fa suhbatu bil qanaati ta iche jilwan kali na yi kɛmɛ d'i ma ala tan n'o kɛmɛ ye ni don min na n'a ye kɛmɛ fila sɔrɔ ala tan n'o ye ni don min na n'a ma fɛn sɔrɔ ka d'i ma ni min b'i yɛrɛ kunna a ye diya ko dun fasurubatu bil qanaati den di cɛ jɛɲɔgɔn ni kari nka ne ta kana ni cɛ nana ni min ye faden tɔ bi sosan na i ni sogo tɛgɛma na Allahu akbar ne ta kɛra ni cɛ nana ni min ye tɔw b'a la ka gɛsɛnɛ de ɲini ka di u muso ma e bɛna taa vaccine ɲini ka di ma ne kɔni t'i fɛ n'o kɛra furu t'i ye dɛ fasuhbatu bil qanaati a kɔni den fɛn cɛ jɛɲɔgɔnya bil qanaati ni kari ye n'a ye fɛn o fɛn d'i ma k'a kuni o ye والمؤاشرة بحسن السمع والطاعة أكوني ترى أكوني تشجع نونا لا يكون فيه أفكون يامه على كيتاي الله أكبر لمن وبارك الله من تشوفون فيه من على تبيبه ngani mini ala tatibe la to ata di makhluqin fi ma sa'il kali ka ngo fo ni wali ka wala muso ba ce la batu ken bela fo ala kana dan fenti la batu ka ala batu tike abada misala la ni chemi be ni shi gudo de kadai am to ka ko shi gudo ni do daga ko kana ma sera la haram de muso ka hallo ka di ce o ci do ka ko kana mo haram de ma famna na akon ti ce la batu ni kuma fly na ifonfe di ma ka karli oye ibi che na bato na mi fo afanya na ko nyi ka kuma me ankitai Allahu akbar na ibla mina ho kwa ko tandea na la sura sura make muli ko ke na ibla mina karma sani maninye ya fama na la sura mtimi zefla tuni fa suhbatu bil kana wal mu'ashara bi husni as-sam'i wa ta'a ni che ibla mina dro nyame mbake أقول لهم سأقول إلى الذكر فلان فلانا أما الثانية والرابعة أقول للذكر فلانا سبنا أناس أناننا فالتعهد لموقع عينيه والتفقد لوضع أنفه فلا تقع عيناه منك على قبيه ولا يشمن منك إلا أطيب ريح الله أكبر أقول لهم أقول نيتالا mimi finya kabi sedo ni ko do bola domi chesli kan ni ga ne ko kalsawo ni kalche dum ni kadi e fele ne ra ke chugo de ni bina ka bodu ko chugo ibi fe kan so chugo ni abi ni zo la da ni mi na mantale kabi ka furkle folo wallahi ni ko tala ki je ni ba ko ni chugo ala pleshi ebe jeti adele ke dono aside ka ni kalma se eram fele ka ke chugo mena ko na de muni mu kadi muni mu mandi ako dem so mani tala ti che ni nga ayuni nga bita ki yi chugo mena ayuni nga ola chedo do nyet tanga be muso ka sali ino wale sala wati bera jile na tibo nyet ka sali do be la ni ta fi fara fara le no sumala ka so ni jama ka so de bi no fe fa sala wati bera jile na chedo che jira to te sa ke shi do fe wode ka da mala tawi ni yu parler ndoro ni galfla afuma ko yi gordo wala itami ni ko ya parler kana kuma de kuma fla doro imagine nga yala na tami nati tayoro do konna afu ko yi gordo aboko do gordo na me ka afu ko ale ka pari ka siri tere mana do gordo na doro anye ka sina durjo am sun manina ti ibayi halla bi sega tangera na wallahi abi sigi ka bange siga tora ngai mi ta fi nyaka sale lo de la sumala ka sawi jaba ka sawi fambere di fe ni chendu na ro na do zubi fi afa dem soma
ako fata ahudu li mawti aynehi ti chenye ata abla yoro tani ni ka do femu kada abifa aki yinji chuko bununa abifa akaka so yinji chuko mina abifa ka duko naka keke chuko mina tani anyinga akunye fiena ako ti chen kasata yoro mado buka kasa ko tulo ngede chedo be kuma be ngudo la so no ka tro usuna kasa de fambe be parce que kasa de fambe be o kadi doyi no ce model na lega so ngata so la jama kasa di sumara kasa di kebe ka so na befa abi dabru sama ro na do abi bo fugere na sigato ni ma kuma da kuma tatina so do ala di do ka so ro padro de ka sune kasa di fambe fe ni ro yira tele fambe la jine na ce na da bu ku fara fara no ba ce ka sigi jodi e ko ce sigi am sigi tamunge akoti ide afuiche tanyini ika nun kasata yorodo akufala taka ainahu minki ala kabini kana so iche ka fenyila femi mandati femi fetiu ati feka finimi yedi je ko akara feka tini refle ni fini ko golele wa msodo bite dio fo msodo ya bana dogo de na so de bala wallahi ni kwa mapaka tigo era mimbe kiti feka ya abana na yuko na jara dro kana ta Allahu akbar ako kana so chenye kada fenka ila tifemi fefio wala yasmanna minki illa ajabarihim ni bi garaje la kuma atuche ka kasa mondi me ila kasa mondi ne ba kana jonna de ni bi kurumi ndi kuma billahi nasi ta du kuma sebenta du abada ni bi kurumi ndi kuma ibi felo fele tige ni bi point min do kuma o ka buka sama bela jeli ni perdila na ni meta nyi de ako dem soba ako la dilka amal khamisa wa sadisa dalika duruna na worana ni sala fatafaqqudu li waqti ta'amihi wal hudu inda manamihi Allahu akbar ako ni sala tanyi chebi fa ayiniga abi fa ka kila ka du ermina abi fa ka shurfa ka du ermina abi fa ka daraga ka du wati mina ayiniga niko akade ka wati la du wati mina akade daraga ka mu wati mina akade shurfa ka mu wati mina o wati ni ko do ni yo wati do o ni la biale ni chef abi fa ka kila ka du midigi yele midigi ka so aso lekla na bola dugu kono kana yoro na doron ko ge difre du sigile fle iba ya ni lafia he me chen na ona he ado do ni na mona ka ba to kini wala ma kini mona ka ba to ni nai adni bishila fitne de ko ko kele ka mo bole mo fiya ala wadi ko to ni ko ka la ba kele ako dem soma ako tanyini ka do cheka tumiri ka wati o nyini iko do wal hudu illa marabihi chesno wati ko nyini ko do chebi da wati mo nyini ko do yari chemmo ko kasa shi lama o ka soro la daran fense ne do kanye toro donon blanc kanye usuna kasa man bi sokono ka soro la yari cheka fa bi ta da do a soro plan la be dinu lama bi je aba muso chawa be kara ke bla jo dal ka wata ha ko do ne dara ya dem so ya be do ko na buli ko na bi ta fili an fe dara bi fe fe an fe mi na bi ta fili an fe o kuma e jole sa e bi fara so bi shi ka inerve de lo ke la ro do shi keni Allahu akbar sagato chadu ga ko dem so ako fa inna hararata joyi mulkiba ako mimi finyana ti chenga dumulika wati nyika do sab ka da ka kuma to akele ke mangude ni ma ko to ni fara la brabi kele wa mo chugo kele la so ba to fana du maga go ko dim so mati ako so ba to o du maga go de ni so ba to de na do atwa ka da yoro so ako dim so ba ako mimi finyana ka fara uka ako fala ta asina lahu amran ولا تفشين له سرا أقول تعالى إيجي كنا سوسله أبي فيك أبي فيك أولوك إيجي كجنو أكاد تجبر كمانو كمانو من بينو بفو إنينا kanansa singita katana lankali temuso ya shura ga chere puta ga chere puta kuma bele bi fonna sa ro na wa jena ba mso bitele ika du kilo wa be boro to na sa tra fe kata abu de ko kana kede
akwai ceka gino da dugoro ko kado kede wai kana ce soto fiu akwai inna bin fashi da sirrahu lam ta'lamu kadra akwai ni yace ka gino ni ya bokena man na ya doke da ya fo akwai ce gili morati de la bi fiu wai ti kisha ka jamba ma de isigili te binge iso mo so rom na do am singa na bila ko Allah sa bi sa wo ki lo mo so Allahu akbar sigatora akwai dim sama akwai sabane ne akwai warre ayatu fi baitihi akwai kin janto sai ka ka kolashi ika klaka laban tuni kin janto ira kuna tuni sam ka daga ce ga na fulo di kan yi rafi su fasa blade ceti mamu fe akaso ma do be ko kuma ni ce ni ya do mo ma kuma ni ce la ti da ni ce ngalke ni iko ce bola na ko ka bi ngala si roda ma de kana si roda ma ga ce kele ga yo kuma be ni keme kuru re so ka so cere ti mamu fe ka so kuma be ere keme ka sheshi daga doma ko ka si bo ka do ni boro ibi na furu chele aba de muso ma ko ti jadu che ka dula ani che ka na furu ni che na furu ma fe mi ni ka so ni jadu wala na ni banga tere o koloshi na tele sanadima o koloshi na arajo sanadima o koloshi da muso do bi tele kala kala do kala ka banga tere kala ka bo wala musi kera ba be bi to ka shi che mo wala bi to ka sa o ma kala na sa ko ko wari yela la furu na ke i koloshi kana ke de kana ke de u ba be blala ka wala tusi es la warti bo ko dem so makana tere ako ni tala ti cheka na fulo akoloshi ikaga du koloshi o ta bane ne ere cheka na fulo yi iki yera koloshi iki yera mara cheyi akili ta de kama kana so au kana so ita ke furu bai apa dema summa iyaki wa iyaki wal farahi la tihabi akundi ako mi kanaru de yi ni ci addu suka ci lelo domi ako kana ki gaddo la doyi de ni ci addu suka ci lelo domi o kana ki gatigara ko ta doyi de ni ci addu suka ci lelo domi o kana ke e kan ni so jad donye na addu suka ci lelo adu je ko du sa ci na wallahi amma bi jalaba so bun tan do be ni du suka ci lelo domi na tiyal ma do bi dan lo domi ma be abla bi gal kay ni na kala mun kala na felon ni ngake na kala mun kala porque aleka nga siga en nega porque duga singa dade atuka do wala faraka donge misamu atuluka kajeto suga siga cheto inende abi ku weche wallahi otaba nene ako demsoma ako wala iktihaba hina farahi ako mika ngaridaye ako cheka ni so jaddu cheka kunye do cheka usewa do kano kega duga sidore ni so da ko bi chefe do mele e da buru de bi sama odo ni so da ko bi chefe do mele e ka bola wuli do ni odo ni so da ko bi chefe jama ko bi chefe do mele e bi ne bo ma bela jile na odo ki yara jira mo do ke bi so duwi ako kana ke de Allahu akbar ako ni so da ko bi chefe do mele a jira na bi kan ni so da ka juga samata ako ndi ako wala tasiri ila zalika ako ne fleka fon fa fiye iti siga ni shige hatta tu siri ridahu ala ridaki wa hawahu ala hawaki ako ne fleka ladika mun finyana iti siga nun tasiyo fo ika chen ni dunga bla ita sampe ka chen sa ko bla ita sampe ni mi kalite hando mali ni kuru ka do da fe ko ni sera ko ke siga ni beke chen sa ko iko de kiga hajina fulai na ya sura la chero ko kini de kadai o kuma ego de bla ita fura na hanin bashi de kadi o kuma to ka ke ce tangi ako ni sona ka chen ni dunga bla ika ni dunga sambe ako wallahi ni fo fe tijira bi se ka dara de ke ako ndi ako ni ladil kanu ako nu koroshi ako ni nu koroshi ako wallahu yasna'u lakal khaira ako ala bi heraki ka fursu siri ko ala bi heraki jena ala bi heraki da ni muso bay ayni ladil kande di adem suma o kuma ladil kan sabamo faraka Jafar bin Abi Talib Abi Talib de no go Jafar ale fanay adem so blatrani ladil kan sabaye on ladil kan saba ami o faraka abina adem so ko do me akwa adem so ma ko yabnati ako iyaki summa iyaki wal ghayratu summaa ako fa innaha miftahu taraki akwa dem soma ako mbima iyorojenya ka bokkele ya fala mama
keleya falamando Ayi. keleya kulo gere Naam. keleya falamandi keleya kulo gere muso dɔw bi kɛ keleya falamandi bolo la ani keleya kulo gere keleya min bɛ adamaden mako sa a ko a denmuso ma k'i taatɔ filɛ furu la a ko t'i ɲɛ ci dɛ a ko keleya falama a ko i jija kana to k'i sɔrɔ dɛ a ko fa inna a ko min filɛ nin ye a ko min t'a fɔ tɔ la k'i k'o de furusa tile wallahi a bɛ muso bolo a bɛ taa u ka so kuma bɛɛ keleya falama ye jumɛn ye n'ale ye muso minɛ n'ale bɛ muso min na Allahu akbar cɛ ti lafiya dɛ i ka whatsapp sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka telefɔni kɔdi de ɲini k'a dɔn wa n'a ye ka telefɔni kɔdi sɔrɔ n'a baden sanga ni waati bɛɛ a bɛ ɲɛmada cɛ ka whatsapp a b'a bɛɛ contrôler hali cɛ pari cogo a b'a jateminɛ hali cɛ ka parfum fiyɛ cogo a b'a jateminɛ hali cɛ bɛ appel min kɛ a b'i den n'a sɔrɔ a ka se ka cɛ ka kuma bɛɛ lamɛn cɛ ka misɛnman fara kumaba kan a b'a bɛɛ jateminɛ cɛ nɔfɛ keleya falama de b'o kɛ muso la a ko fa innaha miftahu talaq ko furusa tile don dɛ sabu ka d'a kan ni muso n'i kɛla ten n'i ma kɛ ni cɛ fugari ye cɛ si tɛ jɛn n'a ye muso ka a kɔrɔ ka se o hakɛya ma ni cɛ kɔni y'a ye ko muso b'a la k'ale kɔlɔsi a ka fɛn bɛɛ la cɛ b'a ye muso bɛ fɛ ka dutigiya de minɛ ale la sabu ka d'a kan cɛ de ye dutigi nka e ye dutigi ye i tɛ se ka telefɔni ci sago la i ka so i tɛ se ka vocal lamɛn sago la i ka so i tɛ se ka foyi kɛ sago la i ka so o kɔrɔ t'a yɛrɛ ko dutigiya bɛ ɲini ka minɛ na o tuma n'o kɛra cɛ o cɛ la n'o cɛ ye cɛ ɲɛnama ye a bɛ muruti muso bolo n'i ma kɔnɔja a bilama jumɛn na i bɛ taa waso de a ko fa innaha miftahu talaqi a ko keleya kulo gere a ko furusa tile de a ko n denmuso k'i kɔlɔsi a la a ko summa iyyaki wa kasrati al-mu'ataba a ko fa innaha turisu ad-dagina a ko n denmuso a ko n bɛ kankari da ye ka kankari da ye tuma bɛɛ cɛ jalaki b'a di a b'a dabila dɛ a b'a di kogoya cɛ a b'i nege bɔ cɛ la wallahi ne ba muso bɛ yen tuma bɛɛ ko cɛ ma ko k'olu k'i y'a kɛ tan ko na sigi fana y'a kɛ tan o ka bi fana filɛ de k'a kɛ tan o k'an ka ɲɛnabɔ tuma o tuma e de b'a la ka cɛ wele ko mago b'i la ci la tuma o tuma e de b'a la ka cɛ wele ka sigi k'a ye ko dɔ kɛ tuma o tuma kuma misɛnnin de bɔn bɛ e de fɛ k'a caya wallahi n'i y'a ye muso la a b'i nege bɔ cɛ la an ka cɛ ni muso b'o boli est ce que maa min b'i jalaki tuma bɛɛ a tigi ko ka di yan abada maa o maa bɛ yen k'a b'a adamaden jalaki tuma bɛɛ a t'i tanu kuma si f'a b'i jalaki wallahi o kɛla maa faso ko man di ye a ko a denmuso ma k'i kɔlɔsi dɛ a ko ka tuma bɛɛ ka to ka cɛ jalaki a ko a dabila a ko sabu ka d'a kan a bɛ kɔnniya a b'o de sama ka na a ye kuma labɛn ni jumɛn ye a ko den a ko ale ye k'i bɛ kɛ sira tɛ zina a ko den a ko to k'i pari a ko to k'i pari a ko fa innaha turisul mahabba a ko parili min filɛ a ko n den k'i kana jɔ a la dɛ a ko ale de bɛ kanu sinsin tuma o tuma ni cɛ bɛ bɔ dugu kɔnɔ a k'a sɔrɔ ale kun bɛ k'i jɛ k'ale sɛbɛkɔrɔ dan bɛɛ musokɔrɔba siri bɛ k'o bila seli fana ni lansara la o tuma ka sɔrɔ ka parfum kasa dunanw kɛ te daganin sigi bɛɛ yɔrɔ yɛrɛ furan bɛ k'a jɛ kɛnɛsiw jɔsilen don sokɔnɔna bɛɛ lajɛlen kasa ka di walahi ni cɛ donna n'a bɛ fɛ ka boli ka taa gɛrɛn na a b'a fɔ k'i jɔ ka kɔ fɔ dɔɔnin n'i ma kɔn ka taa bɔli ti bɔ bilen a ko denmuso ma ko to k'i pari dɛ a ko to k'i bila forme na tuma o tuma cɛ mana na a k'i ye cogo kura la wallahi a t'i nege i ɲɔgɔnnaw nɔfɛ kɛnɛ ma n'i bɛ fɛ k'i muso ko ɲuman ye san waati dɔrɔn ka tagalen sigilen bɛ fini kelen bɛ se ka tile 3 tile 4 k'a la fini bɛɛ t'a la n'i y'a paritɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ taa la dugu kɔnɔ n'i ye parfum kasa m'a nɔfɛ o y'a bɔtɔ de ye e yɛrɛ t'i jɛni ko mun yɛrɛ n'a labɔ tuma min na a b'o bɛɛ de kɛ a bɛ labɛn dafalen de ta ka bɔ ko muso ko karisa sera muso kɔrɔ dɛ o mun ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a hakili ɲuman d'an ma ni kun ye message k'a di an balakaw ma ni min y'a ta ka baara kɛ n'a wallahi a ka fisa sanu ni wari ye a ka fisa kɛsu ɲɛ kelen valise ye an b'a ɲini Ala fɛ furu Ala k'a kɛ si an bɛ kuma kuntala cɛ furukɛ yɛrɛ cɛ o cɛ bɛ kɛnɛ ka yan n'i bɛ fɛ i ka furu a ka ja i ka furu a ka barika i ka furu i ka tɔrɔbɔ ladilikan dama dama an b'o di an falakaw fana ma min ma furu kɛ a gardi i ka to ka sɔn lamɛn n'i nana furu kɛ don min i ka baara kɛ ni a ye wallahi i ka du b'i ye o ladilikan fɔlɔ ye jumɛn ye cɛ kan k'a dɔn k'a fɔ muso o muso bɛ yen ni Ala subhanahu wa ta'ala y'a da ko ɲɛ dama damani bɛ yen ko 10 muso bɛɛ b'o fɛ a cɛ la muso bɛɛ b'o fɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye inna nisaa yubidna ad-dalala wa tasriha bil hubbi fala tabkham ala zawjatika bizalik e min ye cɛ ye
a dɔn muso dancogo la Ala fɛ min ka di muso ye o de ye nɔgɔya ye muso dancogo la Ala fɛ min ka di a ye o de ye k'a jira a la k'i b'ale de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni muso fila b'i bolo n'i taara kelen fɛ yen i b'a jira o la k'i b'o de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i bɔra ka taa filanan fɛ yen i b'a jira o fana de la k'i b'o fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan n'a y'a kundigi don min na karama sen n kunkolo ɲɛna dɛ n'a y'a sen da don min na tiɲɛ yɛrɛ la i sen ɲɛna i ka firi y'a ɲɛni dɛ foyi ma ni muso ye kuma mɔdɛli ninnu kɔ o ma min ye cɛ ye i janto a la n'i ye i muso jɛ de la walahi i bɛ taa fɔ walidenw ma o ye haramu de ye dɛ walimuso cɛ yɛrɛ la i ka fini y'i minɛ o t'i ka sira ye dɛ a bɛ fɔ i ta de ma k'i ka fini y'i minɛ nin ka di muso bɛɛ lajɛlen a cɛ ka to ka nin kuma dumani ninnu fɔ a tulo kɔrɔ o y'a fɔlɔ ye n'a ye fini min don a jira la ko ɲɛna n'a ye jabi da don min a jira la ko ɲɛna n'a ye fɛn o fɛn kɛ e b'a jira la ko ɲɛna hali n'a ye dumuni tobi ni kɔgɔ bɔra la cɛ i ka bi dumuni jala dɛ mɛ kɔgɔ de bɔra la dɔɔnin wa a bɛ sin ka faamu ten hɛrɛ min a bɛ sin ka faamu tiɲɛ wɛrɛ a dɔ wɛrɛ tigɛ a filanan إن النساء يحببن من الزوج ما يحب الزوج منهن من طيب الكلام وحسن المنظر ونظافة الثياب وغير ذلك. Emi yɛ a dɔn muso kelen kelen i bɛ fɛ i muso ka kɛ cogoya min na dɛ ka di muso bɛɛ a cɛ ka kɛ ten muso ka to ka cɛ parili o ka di muso ye dɛ k'a fɔ ko cɛ k'i ka bɔsi la dɔ filɛ nin ye o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ni fini ɲumanw bɛ ɲɔgɔn na i yɛrɛ ka fini kɛmɛ ko k'u jɛ k'u pase i yɛrɛ bɛ parfum kasa dumanw kɛ i yɛrɛ la i bɛ kuma dumanw fɔ a ye i bɛ kumakan nɔgɔmaw fɔ a ye ni de ka di muso kelen kelen bɛɛ lajɛlen a fana k'a cɛ ye cogo ɲuman na mais i y'o ye Furja faralen don e y'o ye jini cilen don o de bɛ e la sani waati bɛɛ lajɛlen y'o ye nɔgɔlen don e y'o ye kunkolo ɲagasalen don kana sigi muso ɲɛ a ka d'e ye k'i muso parler ye cogoya min na dɛ ko a ka di muso fana ye a ka to k'a cɛ parler mɔgɔw ka to k'a fɔ a ma ko cɛ k'i ka bɔsi la dɔ filɛ o de ka d'a fana ye a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye إن البيت مملكة الأنثى وفيه تشعر أنها متربعة على عرشها وأنها سيدة فيها فإياك أن تهدم هذه المملكة التي تعيشها وإياك أن تحاول أن تبيعها عن عرشها إمي شيء أدم كافو muso b'a jate ko ale de ye dutigi ni sabu ka taa k'ale sakura de bɛ du la e cɛ bɛ bɔ ka taa ka du to ale de bolo e bɛ bɔ ka taa k'i denw to ale de bolo i bɛ bɔ ka taa k'i ka mara to ale de bolo ale b'a ye ale ka fanga de bɛ du kɔnɔ wa muso b'a ye ale de ye masakɛ ye du kɔnɔ ale de ye du kuntigi ye hali n'a y'a sɔrɔ la a bɛ e ka mara de kɔnɔna na e min ye cɛ ye kana a ka o fanga de kana fɔ k'i b'o bɔsi a la o fanga bɛ bɔsi a la cogo jumɛn na n'a ko ko so ka kɛ cogo min na n'o ti tiɲɛni ye a to a ka kɛ ten n'a ko denmisɛnninw ka kɛ cogo min na n'o ti tiɲɛni o ma a to a ka kɛ ten nka fanga o fanga b'a bolo so kɔnɔ ne bila ka ban ale tɛ se ka commandement foyi kɛ ale ɲɛna ko foyi tigɛ so kɔnɔ e min ye cɛ k'i ka n'o kɛ dɛ n'i y'o kɛ o y'i kɛlen ka muso dusu kari n'o kɛra dɔrɔn a bɛ sɔmi n'a ye k'a fɔ ale ye dunan min n'o bɛ so in kɔnɔ a tɛ sɔmi n'a ye bilen k'a fɔ ale bɛ taa so ye ale de kan ka so kɔlɔsi ale de kan ka so lakana a tɛ sɔmi n'o bilen e min ye cɛ ye o fanga o pouvoir o to muso bolo a dɔ ye jumɛn tuguni إن المرأة تحب أن تكسب زوجها ولا تخسر أهلها فإياك أن تجعل نفسك مع أهلها في ميزان واحد emi ye cɛ a dɔn muso b'i fɛ a k'a cɛ sɔrɔ wa a b'i fɛ tuguni a k'a balimaw fana sɔrɔ emi ye cɛ f'i k'o de faamu muso a cɛ ka d'a ye koyi nka a ba ka d'a ye a fa ka d'a ye a dɔgɔninw ka d'a ye o tuma e de k'i jija sa emi ye cɛ ye i bila i ka cɛya minɛn kɔnɔ i ka muso somɔgɔw fana bila u ka minɛn kɔnɔ o tuma n'e ye i yɛrɛ bila cɛya minɛn kɔnɔ ka muso somɔgɔw ta olu bɔ u ka minɛn kɔnɔ k'u bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ a tɛ ɲɔgɔn faamu a la dɛ muso b'a ye n'a farala cɛ kan a bɛ bɔ n'a somɔgɔw la n'a farala somɔgɔw kan a bɛ bɔ n'a cɛ la n'o kɛla yɔrɔ min na dɔrɔn i ka furu i t'a jabɔ muso fa k'i fa ye i k'a ba k'i ba ye a b'i bila i ka cɛya pilasi la o tuma a somɔgɔw o tuma a b'olu fana to u ka pilasi la n'o kɛra aw bɛɛ lajɛlen sago bɛ sɔrɔ
إن المرأة خلقت من جلع أعوج وهذا سر الجمال فيها والجذب إليها وليس هذا عيبا أمي تشيني أدون كافون زود دانتي ولا على في على ياد دكا بفهم بولين دلا كاب على كذا أما كلي أتكلي أمي تشي أفهم muso adajugo do ala ko ti fe ala ko ala ya daga bo fem gola lende la fem gola lendo ni ko kile do al karbi o de la kira ko kanga here ka muso yi ko ni ye jugo do muso la mi mai ni kana ba na o jugo kama kwa do la jugo wala du soro ala mi kai diga ke afa o jugo ni kama muso ti kile de asa buru sa abada emi ye cɛ fɛn de ko faamu k'a dacogo de ye ala fɛ i b'a fɔ a ɲɛna k'a kana ko ye a b'a fɔ a ɲɛna k'a b'a bana k'a tɛ se k'a ta bilen fiyewu n'i ma furakɛ sini dɛ a bɛ tila k'o ko kelen kɛ tuguni i bɛ tila ka kuma ma a b'a fɔ a ye ko de y'a bannen k'a tɛ se k'a ta a dacogo de ye ala fɛ emi ye cɛ ye o yɔrɔ ye faamu n'i y'o faamu o fana bɛ se k'a mara inna nisaa جبلنا عن كفر العشيرة ووجدان المعروف فإذا حسنت لإهداهن دهرا ثم أسأت إليها مرة واحدة قالت ما وجدت منك خيرا أمي شيء أدون مصدق تقول على فيه على يه على الفطر ولا يدا ومصدق تقول على الجنة ويقول على الفطر ولا أمة يدي wallahi bi shibeke ka hera kai ka do dibara kono ka nyara ko bela jiri kai ni ye shori karala don kele iye sanke ka min kai de iye shige ka ma min kai de aba fira ko kabala ka idabi de la ko hera kele de kan kila ko wallahi amala ko dum sonuma o ya dan ko de ala to ala ke ka latidi nyuman kɔni o b'o fitiri waleya kojugu i mana ɲuman k'a ye cogo o cogo n'i ye ko kelen k'a la dɛ n'i ye kelen min kɛ i ka ɲuman 100 a b'o kelen kɛ k'o bɛɛ tiɲɛ o y'a yɛrɛ dancogo de ye ala fɛ o kuma e min ye cɛ ye o yɔrɔ faamu a la k'a fɔ o y'a dancogo de ye ala fɛ n'i y'o faamu i bɛ s'a minɛ cogo la innal mar'ata تمر بحالات الضعف الجسدي وتعب النفسي حتى أن الله سبحانه وتعالى أسقط عنها مجموعة من الفرائض أمي جاي أدونك أفهم سو أدونك ولا ألفة الله فلانو أفرقولا أدونك ولا ألفة أسرع منبو نيا بلاكم الله وجهنا بعد سرعة كيكا تواتي ولا كان ديني أقول يا أدونك ودي الله سبحانه وتعالى أفهم ولا بعد أدونك emaye ala yɛrɛ farala dɔw bin ka bɔ u kan n'a bɛ laada la waati min ala b'a fɔ a ka lafiɲɛ n'a jiginna waati min ala b'a fɔ a ka lafiɲɛ o b'a sɔrɔ la courage t'a la a dancogo yɛrɛ don ye ala fɛ farikolo lafilen don e bɛ fana sɛgɛn man go o tuma n'i y'a ye waati min n'a ko k'a sɛgɛnnen don e min ye cɛ ye o yɔrɔ faamu a la o y'a dancogo ye ala fɛ اعلم أن المرأة أسيرة عندك فارحم أسرها وتجاوز عن ضعفها تكون لك خير متاع وخير شريك أمي شيء أدو كم سبنا فوجودي إكاسو إلى سبويا باكا نيا بلايرومينا أبو أوديلا نيكو أكنا مينك أتوك إفراكا من كنيما كنا جرالا كواي جوني أجرالا كوا بيري تايسوي أجرالا كوا بيري كاكا وكما نيوك أبكي je ɲɔgɔn ɲuman ye i ye i ka sosigi i ka furusosigi kɔnɔna na a bɛ kɛ je ɲɔgɔn ɲuman ye i ye i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na n'o kɛla aw bɛɛ lajɛlen bɛ balo hɛrɛ la o kuma k'aw ka furu kɛ hɛrɛ la den barikamaw bɛ sɔrɔ cɛ sago bɛ sɔrɔ muso sago bɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an ka furu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni kun ye ladilikan dama dama ye k'o di an falaka bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta ka baara kɛ na a b'i lafiya i ka furusosigi kɔnɔna na o tuma an bɛ kuma kun dara sura ni yɔrɔ in na nɛnɛ waati don an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ furu ala k'a kɛ barika ye ala k'a kɛ jidi ye ala k'a kɛ wasa ye ala k'a ni si bɛn ala k'a ni kɛnɛya bɛn ala k'a ni jidi bɛn ala k'a ni se bɛn ala k'a ni daraja bɛn k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ wolo barikamaw ala k'a di a cɛman n'a musomanw ala k'a kɛ diinɛ dɛmɛnan ye k'a ɲini ala fɛ muɲu ni sabali ala k'a di furumuso ma muɲu ni sabali ala k'a di furumuso ma furumuso yɛrɛ ta fanga ala subhanahu wa ta'ala k'o don cɛ la k'a ɲini ala fɛ cɛgana minnu bɛ kɛnɛ kan yan ala ka muso ɲuman nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye muso gana minnu fana bɛ kɛnɛ kan ala ka cɛ ɲuman nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ maa minnu bɛ kɛnɛ kan yan ni den hami b'u la ala ka den nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ furu minnu bɛ yen ni mankan b'u kɔnɔ ala subhanahu
wa ta'ala ka mankan ban rugufuru minnu ka setu ni ɲɔgɔn cɛ Allah subhanahu wa ta'ala k'a ban ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ jama min bɛna kafo sini Allah k'a kafo hɛrɛ la Allah k'a jɛnsɛn hɛrɛ la Allah subhanahu wa ta'ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman na ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi ka taa so yɛrɛ ɲuman sɔrɔ Allah k'o kɛ ciba yɛrɛ kosɔn salli ala rasul aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin